Folini tanu bambolo kanyeshi horonya TV lajeli kebaga be lajelema malikono ani malikoka au bisimila au ka bamanaka kuna foni kenaka ka be bi jumama septembre kalo kile saba samba fla muwa ani kelen amena munu kono kuma nyefo au nyana bakuru ba fola Chake da minka bara nyeshine do anga fintigila kwa kunafoni lakika dilima olu koni kunafondila wele ninga kunafondi baro sigike opolenko suro wajulu kene belebele okoni sigira gomi kaufe jamiatu ikmadini kalamogo bafe ni oye Seydina Cheikh Umaru Seydou Coulibaly El Farougui o de bina ke anga kunafoni awla kuma bawye amana munu soro ka farawka jamana kunafoni warawla ninga faraje fa wara ke barawka ambe ulu kono kuma nyefa onyana aw bismillah ko kura aw ka bamanaka kunafoni kena ka soni amna munu kono kuma wala awye Revolution ikmadine jakulu mi sigilendo alislame dine ndemeni kama ina fo ame onyafa na chugo mina sanga ani wati bela jelena kadaka ukaramogo ba Seydina Cheikh Umaru Seydou Coulibaly El Farougui ako balukun wara foita la dugolo sanfɛ ni masara manika dine ndemenite o de abla wulika jola shu ani kile sanga ani wati bela jelena kasega ala talase aka jonguma ina fo aka kanchuga mina o de afana ya bla sanga ani wati bela jelena abe wajulu kana usigi Bamako ana nongandugula fokata se anga togodawma wala sa halibi buna hadama don biseka Allah subhanahu wa ta'ala ka lanyini sabati chuga mina ninga mina ka bara kene je here ani lahara here amseka usoro chuga mina o se fe ka be kunu alamsama septembre kalo kile fla samba fla mwa ani kele wajulu kene belebele okoni sigira gomi kaufe wajulu kene mi okumu konana ma bacha ma olutume kene konana kada mine jamiatu ikman tonna ninga fara kam nyongo chamaka munu bora Bamako anate ndugula kanani kene sanma banyana maya ankara mogo bafe ni oye Seydina Cheikh Umaru Seydou Coulibaly El Farougui TV horeya togola onjama sina yugo alena ka jatala tumbe uya sama jamina anga nyamada ulufe El Hadj Cheikh Umaru Seydou Coulibaly ikmadini islamia dajuru samaba slamaya futne yele cɛ min ka ɲinifɛn ni cɛtɔw ka ɲinifɛn ti kelen ye bi dugukolo sanfɛ a ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnɛmaya alamusa septembre kalo tile fila san 2021 muharam kalo tile 24 san 1443 ngomi dugukolo sanfɛ ngomi min ni a bi Bamako sigida fila o kɔnɔna la kun foyi tun ti ni wajulu kɛnɛ belebele in na fo ka kɛ bilasirali ye gomi ani a lamunu maa bɛɛ lajɛlen ye ani k'a yira ngomikaw la k'a fɔ ikmadini islamiya bolofara dɔ bi u ka sigida la ni wajulu yɛrɛ hakilina bɔra gomi ikmadini islamiya jɛdenw na monsieur Dawuda Ɲare ani a ka cɛdenw ni wajulu kɛnɛ sigilen kɔfɛ maaw kɔni bɔra cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ Faruku kanuɲaw gomi ani a lamunu kɔnɔna la ani maa minnu mako bi Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ tiɲɛna ka se na ni wajulu kɛnɛ in seereya nɛgɛ kaɲa 22 bi dafa waati min na Faruku ala bɛnnen nisɔndiyalen bi don kɛnɛ kɔnɔna la a bi maaw fo kelen kelen a bi bisimila ni bonya ani karama ye Faruku bisimilalen kɔfɛ waati min na a y'a sigi kiraw ani nabi ɲumanw sigiyɔrɔ la imamba ale ye kuma ta ka foli kɛ ka Faruku bisimila o kɔfɛ Faruku yɛrɛ ye kuma ta a se min ye dalibama ka diinɛ tiɲɛna a ye o lase Allah subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ma min senfɛ a y'i profite ka wele bila bɛɛ ma k'a fɔ mawludu nabawi a bala ka surunya dɔɔni dɔɔni murambi kalo min na ni ne tɔgɔ ko muharamu silamɛya san kalo fɔlɔ ne ni zara kalo min bi jɔ a bɛ fɔ de ma ko safari kalo silamɛya san kalo filanan n'o sara kalo min bi jɔ a bɛ fɔ de ma ko arabiyul awwali n'o
doma kalo bamanankan na o de ye kira Muhamadu Mustafa bangeni kalo ye an b'a dɔn min na mawuludu kalo an bɛ dugawu kɛ Ala k'a jɔ an bɛɛ kɛnɛ ɲɛna mawuludu don Ala k'a jira an bɛɛ kɛnɛ na Ala k'a ɲɛ ɲɛnɛmaya ba ɲumanw fɛ Ala k'o kɛ kira yɛrɛ bonya kama sɔnna rasuli mun dɛmɛ bi nin d'i ma i janto mawuludu su la n'a y'i sɔn ɲɛnɛmaya kɔnɔ kana sɔn a ka tɛmɛ i ka ten i se ye fɛn o fɛn ye nisɔndiya jira la Ala tanuni ni Ala barika dali la mawuludu bonyani na kɛ n'i to to bilahi muru lahara ko tɛ maa ye mawuludu bonye sabu ko kira ka bɛnkɛni nisɔndiya don ka Ala fɔ k'a barika da ni belebele in kɛ nali ye talahi diɲɛ kɔnɔ yan i ba ye yanni i ka se lahara wulibali don muru Ala de y'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ la in shakartum la azidannakum ne na Ala hinɛ n'aw la an ka jɔnw kɛ ɲumanya k'an ye n'an barika da an ka nɛɛmaw la ne Ala kalela n bɛ aw jidi muru mawuludu kɛla ɲuman bɛɛ mawuludu tɛ kɛ ni ŋaniya fila ye dɛ kelen pe ko kira Muhamadu ka bangeni na an bɛ Ala fɔ k'a barika da ni kira ka bangeni ye sabu kira bangeni kɛra anw ma hɛrɛ a kɛra ma nɛɛma ye a kɛra ma bonya ye mana bangeni san kunba na an se ye min ye nisɔndiya la Ala barika dali la an b'o kɛ ka kira ka bangeni kunbɛn mawuludu kɛla ɲuman bɛɛ mawuludu bɛ kɛ ne ni ŋaniya in de ye tari ma faamu o tuma na n'a sabatira ko mawuludu Ala foli de ye Ala barika dali de don ni kira ka bangeni ye Ala kalela kuranɛ kɔnɔ barika da ba ɲumanw ye n'a barika da ne Ala b'aw jidi o la n'i ye mawuludu k'a tiɲɛ kan diɲɛ kɔnɔ yan i ba ye depuis i ma se lahara wa n'i ye Ala ta ka fara mawuludu kɛcogo ɲuman kan lahara bonya do ye Ala de bɛ min da dɔn Ala k'an ye mawuludu kɛbaa ɲumanw na Ala k'o k'an ye kira yɛrɛ bonya kama sɔnna rasuli mun fitiri wale de ye kafiri ye Muhamadu de nana Ala ko in bɛɛ fɔ an ye Ala bɛ min fɛ a tɛ min fɛ ale de nana a bɛɛ fɔ an ye ni kira dɔgɔya y'i bolo Ala tɛ se ka bonya e bolo ko cogo min o tɛ se ka bonya i bolo wulibali don Ala ka mawuludu su jira an na Ala k'o kɛ kira bonya kama sɔnna rasuli nɛgɛ kaɲa fu sanga 10 ni wajulu kɛnɛ belebele in b'i kun cɛ ni maa caman kɛli ye ka layidu ta ka fara Ikmal Islamiya jɛdenw kan o kɔfɛ duwawu kulogɛlɛnw bi kɛ kan bɛɛ bi da ɲa ye faruku bɛ don a ka sokɛ kɔnɔ ka ba ko jikɔrɔ ni rɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ magwɛn an bɛ duwawu de kɛ Ala ka kɛnɛgɛrɛ sigi nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ni tun ye surɔ ye jamiyatu Ikmal karamɔgɔba Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Faru a ye wajulu kɛnɛ belebele min ɲɛnamaya gomi kaw fɛ yen hali bi an bɛ duwawu de kɛ ni kɛnɛ sanumanba in ɲɔgɔnna caman a bɛ Masaramani bolo Ala ka nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye Ala ka kɛ jurumuyafa ye ka ɲɛsin diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma kira bonya kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ an bɛ alɔdiya k'a fɔ an ka jamana kuluba min bɛ yen ni a bɛ wele conseil économique social et culturel ale ɲɛmaaba ni ka fara an ka kulu min ka baara ɲɛsinen don pétrole kow ma olu fana ɲɛmaw u sigira ni ka masala kɛrɛnkɛrɛnnen u ka lajɛrɛ in senfɛ u ka hakilina jagabɔ bolilafɛn minnu kan o de ye gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔna na u ka baara min bɛ tali kɛ u ka baara yɔrɔw la u bɛ se ka u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye a la walasa jamana sɔrɔ u bɛ se ka sɛnsɛn cogoya min na Aminata Samake ale bɛ o tɔ ɲɛdɔn an ka ɲɛmada ale ka kɔrɔfɔw fɛ jɛkulu min sigilen no usine ko ɲɛnabɔli kama n'u b'a wele ko OPI o mɔgɔw ni jamana cakɛda min ɲɛsinen no sɔrɔ hadamadenya ani seko ni dɔnko sabatili kama u ka nin ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya in kun ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan jamana sɔrɔ yiriwaliko la u y'a yira k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ bolodi ɲɔgɔnman kɔ industrie ka côté la min se ka min dɛmɛ min don an ma walasa an bɛɛ bɛ se ka na an ta kɛ ni olu fana u bɛ se olu kuma yɔrɔ bɛ se ka kɛ yɔrɔ de la an tɛ se an kuma kan tɛ mɛn ye an nana o dɛmɛ de ɲini u fɛ ani solution min b'an bolo
n'an ɲɛna o bɛɛ bɛ se ka kɛ jamana ka hɛrɛ ye an nana o de da olu tɛgɛ gɛlɛya minnu ni fɛnw bɛ yen tan sisan o y'a sɔrɔ an dun b'a dɔn ni an dɛmɛna dɔɔni fitinin bɛɛ bɛ se k'i ta ni k'a la gɛlɛya min filɛ nin tɛ Mali dɔrɔn pe tɛ diɲɛ bɛɛ de don mais ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bɛ i kun de an nana vraiment ka na o de ɲɛfɔli la conseil économique et social la culturel la. Ni kɛnɛ in kan bɛɛ y'i ka fɛɛrɛw fɔ a fanba ye tali kɛ baara ni baarakalanko kan minnu kɛra gafe ye ka di Yakuba Katile ma n'ale ye conseil économique ɲɛmaaba ye. Kabini san damadɔ industrie malienne commencera ka kɔnɔ la miiri problème réels la an y'o kɛ livre dɔ kɔnɔ la on a appelé le livre blanc de l'industrie o livre blanc min filɛ nin tan cogo la a sɛbɛn gɛlɛyaw dɔrɔn pe sɛbɛnnin tɛ solution min kan ka se ka sɔrɔ u la walasa bɛɛ ka ɲɛfɛtaga bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya min na industrie ko ɲɛ o dɔrɔn de sɛbɛnnen don o livre kɔnɔla la i komi déjà dɔɔnin kɛra a la ni ɲɔgɔnmɛ kunkolo bɔra kɔlɔn kɔnɔ yarɔ camanba kɔni tora yen ka kɛ et donc maintenant an mana ka na ɲini k'a bɛɛ labɔ mais an nana n'a y'a sɔrɔ u bɛ se ka an dɛmɛ ka u taani min k'a la yanni san 5 cɛ u k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ an ye min fɔ k'an bɛ se ka n'an dɛmɛna sira min kan n'o o ye sira ka nɔ min bɔ comme ça u b'a dɔn siɲɛ wɛrɛ n'an k'an ka dɛmɛ et puis n'a sɔrɔ anw yɛrɛ fana ka courage sɔrɔ k'an ɲɛsin u ma ka na ɲininkali kɛ n'an bɛ se ka na n'an kan ka na dɛmɛ ɲini cogoya min na an kan ka se k'o dɔn. Ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya in kɔfɛ sɔrɔ hadamadenya ani seko ni dɔnko makuraw yira la o pays tɔndenw na ni o ye usine ko ɲɛnabɔli kulu ye u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ nin makura ninnu dɛmɛ u ka baarabolo dalenw na. Cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don an ka finitigilakaw olu ka kunkanko kibaruyaw dili ma a lakika kan olu fana ye kunnafonidilaw wele ni ka se ka hakilina jagabɔ kɛ kɛnɛkɛnɛ la u b'a kunnafoni di okumu kɔnɔna na o kumana an ka jamana lakana ko kan nin waati na lakana bɛ cogoya min na u kɔni ye danaw bila kɛ olu la ka se ka faamu sɔrɔ nin kumakan na Mamu Jakite ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Jamanadenw ni u bolominɛw lakanali ani ka taa se finitigilakaw ka kibaruyaw o ni a ɲɔgɔnnaw o ye nin kalo in laadala kunnafoni baro kun ye finitigilakaw ka kunnafoniso ɲɛmɔgɔba fɛ ni o ye DIRPA ye. N'an ko an bɛ wuli k'an bɛ se population kelen kelen ma an tɛ se k'a kɛ donc an b'aw wele kibaruya minnu bɛ yen ka da u tulo kan forces armées maliennes ka taabolo la u bɛ ka baara jumɛn de kɛ u ye wasa jumɛn sɔrɔ baara jumɛn na u ye gɛlɛya sɔrɔ baara jumɛn na pour que an k'o da u tulo kan aw fɛnɛ aw ka jabaraninw kɔnɔ aw ka arajo aw ka journaux kɔnɔ aw ka se k'o kuma fɔ bi in na a ma nɔgɔn Mali yo ka taa forces armées maliennes na population an bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais an k'a bila an kunna gɛlɛya in don dɔ la a bɛ ban a ka gɛlɛn bi an bɛ kɛlɛ mun na kɛlɛ gɛlɛman don terrorisme kɛlɛ de don a bɛ fɔ cogo min na kɛlɛ in fɛnɛ a bɛ fɔ de ko guerre asymétrique i t'a dɔn jɔn ye i nin ye i t'a dɔn jɔn ye jugu ye donc hakili la i ni ninnu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ ne attaquer olu bɛ kɛ jugu ye. Finitigilakaw ka kunnafonidiso ɲɛmɔgɔba ka nin kunnafoni baro in kunba dɔ yɔrɔ ye ka jamanadenw kunnafoni wagati ni wagati jamana kɔnɔna lakanaliko kunnafoni na. An bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala ka lakana sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na kira bonya kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ an bɛ alɔdinɛ k'a fɔ Conseil national de la transition kulu min bɛ ale kɔnɔna n'o ye CNT kɔnɔna ye n'u ka baara ɲɛsinnen don kɔkanko malidenw olu kunkanko koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu kɔni y'a ɲini ni ka se ka hakilina dɔw sɔrɔ kɛnɛkɛnɛ na walasa gɛlɛya minnu bɛ kɔkanko malidenw kan olu bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na min senfɛ u ye wulikajɔ kɛ ni ka taa se an ka lasigiden dɔw ma lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔna na ka se ka taa u fɛ yen hali bi ka se ka hakilina dɔw sɔrɔ walasa gɛlɛya minnu bɛ an ka malidenw kan kɔkan jamanaw na olu bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na Aminata Samake an ka ale ka kɔrɔfɔw lamɛn.
walasa Mali ni jamana wɛrɛw bɛ se ka dorogi ɲɔgɔn na ni ka u ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ɲɛnabɔ. Kulu min sigira o kama CNT kɔnɔ. O kulu ka ni wulikajɔ baaraw daminɛna Moritani lasigidenso la Mali kɔnɔ yan. U bɔlen kɔ yen u tagara Qatar lasigidenso la ka tila ka taa Ghana lasigidenso la. O yɔrɔ ninnu na u ni o lasigiden ɲɛmɔgɔ ninnu masala kosɛbɛ. A ka ɲi anw minnu ye lasigidenw ye anw y'a lajɛ jamana minnu bɛ yen ni olu lasigidenw fana bɛ an ka dugu kɔnɔ yan an ka taga olu fana nɔfɛ ka lajɛ olu ka hakilina ye mun ye Mali ko la également an ni olu fana ka se ka lajɛ olu bɛ se ka mun kɛ walasa camancɛ fanga in ka se ka a bilasira. Halisa Mali ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw hukumu kɔnɔna na kulu in ye u kunda kɔkamalidenw jabalaba la yɔrɔ min na u taara a dɔn n'a sɔrɔ ne gɛlɛya min bɛ o baara yɔrɔ kɔfɔlen mɔgɔw kan kɔkamalidenw ka ko ɲɛnabɔli la u ma dan o dɔrɔn ma barisa u y'u kunda minisiriso kan minisiriso min sigilen no Mali ani jamana wɛrɛw dorogeli kama ani kɔkamalidenw ka ko ɲɛnabɔli ka taa masala ni o minisiri ye o bɛɛ kɛra gɛlɛyaw kan gɛlɛya min bɛ ka kɔkamalidenw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛnfurako taw fanfɛlaw la. An b'a dɔn bibi in na Maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ gɛlɛya dɔw b'u kan o gɛlɛyaw la an bɛ se k'a fɔ u ka dugutaga papiyew ni o ye carte nina ye o gɛlɛya ninnu b'u kan monsieur le ministre yɛrɛ y'a fɔ an ye k'a fɔ olu ka yɔrɔ la u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ minnu b'a to carte nina yɛrɛ kɔfɛ Maliyɛnw bɛ se ka fɛn min sɔrɔ n'an b'a fɔ a ma ko carte biométrique o ye ko ye min tun ɲinina Maliyɛn de l'extérieur fɛ fɛnw bɛ ka taa ɲɛfɛ dɔɔni dɔɔni mais a ka di anw ye dɔ ka fara u kan hali bi. Halisa CNT tɔgɔ la ni kulu min ni ale sigilen no Mali ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛ ɲɛnabɔli kama a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye yɔrɔ mugan bɔɲɔgɔnw ye k'olu ka wulikajɔ kan ka se ka taa ni yɔrɔ ko jateminɛ k'a dɔn gɛlɛya min bɛ malidenw kan ani o fɛɛrɛw ɲinini. An bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka malidenw da kelen fɛ ni ka an bɔ da kelen fɛ o de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruw la o juma Sinayogo ale sera ka jaa minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi juma ma septembre kalo tile 3 san 2021 ne ni aw an ka ɲɛmada o jaw fɛ. Afghanistan jamana kɔnɔna la Talibanw bɛna gouvernement kura min kɔni sigi sen kan bɛɛ b'a la ka i ta fɔ ni waati in na nka maa minnu bɛ yen ni olu hakili kɔni cɔrilen don ni u hakili ka di kosɛbɛ u kun bi u kan da la u caman kɔni y'a yira k'a fɔ sɔrɔ o kɔni bɛ a senkuru la ni waati in kɔni na o de kama Talibanw bɛna gouvernement min kɔni sigi sen kan a ka ɲi ka kɛ gouvernement ye bɛɛ lajɛlen bɛna gouvernement min kɔni lakodɔn wa bɛɛ lajɛlen fana bɛna i yɛrɛ ye gouvernement min kɔnɔna la o ka baara belebele ka ɲi ka ɲɛsin sɔrɔ ma sabu ni ye Afghanistan sɔrɔ ta k'a lajɛ ni waati in kɔni na a bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛnen don k'a laburuja kosɛbɛ Afghanistan jamana kɔnɔna la cogo min nin kɔni kana se ka kɛ Talibanw u ka ɲi k'a lakodɔn diɲɛ seleke 4 kɔni fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen u ka ɲi ka dɛmɛ kɔni sɔrɔ sira caman kɔni kan musakako nasira kan fura ani dumuni nasira kɔni kan o dun fana tɛ se kɛ abada ni pankuru jigiso kɔni ma dayɛlɛ ka sabu kɛ dumuni wari fura olu la doni o tɛ se ka kɛ ni pankuru kɔni tɛ Talibanw kɔni ye layidu di k'a fɔ u bɛna pankuru jigiso kɔni dayɛlɛ diɲɛma ye Afghanistan faaba Kabul ale pankuru jigiso kɔni ko don wa a bɛna baara kɛ i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogoya min na maaw kɔni jɔrɔlen don bi kosɛbɛ Talibanw kɛlen ka fanga ta Afghanistan jamanadenw na Afghanistan jamana yɛrɛ kɔnɔna la nka bɛɛ lajɛlen b'a la k'i ka pɛtɛw kɔni kɛ hali n'a y'a sɔrɔ u jɔrɔlen don bi waati min na i ko bi.
Afghanistan jamana kunkanko kibaruyaw la Qatar jamana de kɛra jamana fɔlɔ kɔni ye kabini l'Américain ye u ka kasa cɛ ka bɔ Afghanistan jamana kɔnɔna la u ka n'u ka pankuru cu Kabul pankuru jigiso o kɔni sanfɛ wa Qatar jamana kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni labɛnnen do ka talibanw kɔni dɛmɛ cogo min pankuru jigisow bi se dayɛlɛ cogo min na Afghanistan ale faba o kɔnɔna la ɲiningali minnu bala ka kɛ bi yali gouvernement kura min bena sigi Afghanistan jamana kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bena i yɛrɛ ye a kɔnɔna la wa i n'a fɔ talibanw ye o layidu di cogoya min kɔni na o cogo kelen fana kɔni do cogo min ka jaabi sɔrɔ nin kɔni na nin dɔgɔkun furancɛ in kɔnɔna la walima dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔnɔna la Afghanistan jamana maraba kura talibanw u ka gouvernement kura a kɔni bina dɔn maaw kɔni fɛ nga bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen no ni fɛn min ye o de ye yali musow bena u yɛrɛ ye nin gouvernement kofɔlen kɔni kɔnɔna la wa o cogo kelen fana kɔni do pankuru jigisow ka se ka dayɛlɛ Qatar jamana ani Turki jamana kɔni bala k'u tɛgɛ di ɲama ni waati in kɔni na cogo min pankuru jigisow bi se dayɛlɛ cogo min na Afghanistan jamana kɔnɔna la Qatar minisiri min ɲɛsin bɛ Qatar jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma Mohamed bin Abdurrahman Al Sani ale kɔni y'a yira k'a fɔ nafa bi fɛn min na bi o de ye talibanw ka lase kɛ joona min b'a yira k'a fɔ u kɛn bɛ ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye cogo min u kana se ka gɛlɛya sɔrɔ an bi waati min na i ko bi Afghanistan jamanaden caman de tun bɛ fɛ ka bɔ u sirannen do talibanw ka fanga ɲɛ nga u caman kɔni taara Pakistan jamana kɔnɔna la an bi waati min na i ko bi Pakistan jamana ni Afghanistan jamana cɛ ni o ye u ka frontière ye o kɔni dasualen do ni waati in na ɲiningali min bɛ ka kɛ yali dasuya in sababu bɔra Pakistan jamanadenw na wa walima a bɔra talibanw yɛrɛ fana de la. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron bi tile 3 tagama la Faransi duguba min bɛ yen ni a tɔgɔ ye ko Marseille a bi tali kɛ Faransi yɛrɛ duguba filanan na Paris ale kɔni kɔfɛ Emmanuel Macron ka tile 3 taama in kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ kalo 8 jamana ɲɛma kalafili tɔ ti tɛmɛ o kan Faransi dugukolo sanfɛ nka an bi waati min na i ko bi Emmanuel Macron kɔni ma yira maa si la fɔlɔ k'a fɔ a bi kɛ cɛbɔ ye nka bala ka baara minnu kɛ ni waati in na Marseille kaw fɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ o baara ninnu bi don yɛrɛ mankutu baaraw kɔnɔna la ka kɛɲɛ kɛ ni kalafili nasira baaraw olu kɔni ye Emmanuel Macron ka taama min kɔni filɛ nin ye ka taa ɲɛ jɔ Marseille jamanadenw na gɛlɛya minnu bi olu kɔni kan ka se ka olu wele lakana kinkanko kibaruyaw kɔni sɛbɛkɔrɔ fɔra dɛmɛ ka ɲɛsin buna adamadenw fana ma sɔrɔ fo ka taa se hali bi politiki ko binakun kɔni ma a ye nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛkɔrɔ larawe ka kɛɲɛ kɛ nin waati in na ni Marseille yɛrɛ jamanadenw ka gɛlɛya ye a y'a yira k'a fɔ nɔgɔ bi yɔrɔ minnu na lakɔliso ko yɛlɛmaba bina don o yɔrɔ kofɔlenw fana la quartier minnu bɛ yen ni olu jigilatigɛlen don a taara ka taa ɲɛ jɔ olu la wa a y'a yira fana k'a fɔ lakanabaliya min ɲɔ ɲɛlen don ba polisilakaw bina wulikajɔw fana sabati a ka kɔrɔfɔw laban na a y'a yira k'a fɔ Faransi bɛɛ ka ɲi k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi ka ɲɔgɔn dɛmɛ o de ka ɲi ka kɛ Faransi jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɔrɔfɔw ye Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma ni Itali gouvernement maa ɲɛma ni o ye Mario Draghi ye u fana kɔni bɛna sigi cogo min ka se ka baarabaw ka olu kɔni boloda wa juma min fana kɔni filɛ nin ye septembre kalo tile 3 a ka tournée bi kuncɛ Marseille kaw fana fɛ yen. L'Américain ka jamana kɔnɔna la États-Unis duguba min bɛ yen n'an kama ko New York ji balalen dɔ fana kɔni cunna olu kɔni kan araba ka dugujɛ alamusa septembre kalo tile 2 la san 2021 an b'a fɔ min ma ko ouragan Ida o tɔw kɔni don ni ouragan Ida min kɔni filɛ nin ye a ye États-Unis jamana yuguba a worodugu yan fan fɛ wa selen filɛ nin ye tuguni New York ale dugu kɔni kɔnɔna la jateminɛw y'a yira k'a fɔ
fɔ siɲɛ fɔlɔ la ko maa 7 olu de bɔnɛra u ni na o cogo kelen fana kɔni do dɔw ko maa 14 wa dɔw yɛrɛ b'a la k'a fɔ maa 22 u ka jate daw kɔni b'a la ka fɔ ɲɔgɔn kɔ nka siga kɔni tɛ min na maa minnu bɔnɛla u ni na k'a sabu kɛ nin kɔni jinna in kɔni ye a bɛ taa maa 10 ɲɔgɔnna bɔ ɲɔgɔn ko kɔni na an bɛ waati min na i ko bi a bɛ fɔ fɛn min ma ko état d'urgence o kɔni sigira sen kan New York kaw kɔni fɛ u ka gouverneur kura kɔni fɛ ni o ye Kati Hochul ale kɔni ye wa jateminɛw y'a yira k'a fɔ kabini san 2012 bɔra la état d'urgence kuma sigi sen kan fɛn min ye États-Unis jamana duguba New York ale kɔni kɔnɔna la wa wulikajɔ ni cɛsiriw olu kɔni b'a la ka kɛ nin waati in na cogo min ka se ka dangari kɛ nin baarakɛta ninnu kɔni na États-Unis jamana ɲɛmaa Joe Biden a ye taama boloda ka taa Louisiane o min ye yɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ maa caman olu kɔni yelen tanya la wa du caman kɔni donna galama la o yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na ni ouragan kofɔlen min kɔni filɛ nin ye a tɛmɛtɔ de don New York wa jateminɛw y'a yira k'a fɔ a bɛna a ka sira minɛ ka taa jamana kaɲagalan fan fɛ o kɔfɛ ka taa Nouvelle Angleterre o kɔnɔna la tuguni. Espagne jamana kɔnɔna la ji belebele dɔ kɔni nara Espagne ale kɔni kɔrɔnyanfan kɔni fɛ a nara dugu min n'an kama ko Alcanar ani Barcelone yɛrɛ cɛ kɔni bɛ taa kilomɛtiri 200 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko kɔni na a kɔni ma tiɲɛni foyi kɔni kɛ buna adamadenw ni ta fanfɛla kɔni na nka n'i ye Barcelone yɛrɛ dugu kofɔlen kɔni ta k'a lajɛ ni gɛlɛya ti fila ye kelen kɔni bɛ yen an bɛ waati min na i ko bi marabolo ɲɛmaw kɔni y'a ɲini sigidaladenw kɔni fɛ maa si kana bɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ka to i nɔ la Espagne yɛrɛ faaba Madrid ka taa jamana cɛmancɛ kaɲagalan fan ka taa Méditerranée fanfɛlaw kɔni na olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ gɛlɛya bilen kɔnɔna la an bɛ waati min na i ko bi ka maaw hakili lajigi k'a fɔ septembre kalo san 2019 maa 7 bɔnɛra u ni na Espagne agorodugu yanfan ka taa Tilebi yanfan kɔni fɛ san 2018 maa 13 olu fana kɔni bɔnɛra u ni na marabolo dɔw fana kɔni kɔnɔna la waati yɛlɛma kɔlɔlɔw nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sababu ye olu ye an bɛ waati min na i ko bi ne ye nazarala yɛrɛ ta k'a lajɛ ɲinan kɔnɔna la ji ye tiɲɛni belebelew fana kɔni kɛ o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye ala ka Maliba in kolo sumaya ka madonna da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ni kelenya ni basigi ni ko to ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn lamɛn ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na ala ka lakana sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ala k'o kanya ka ala ya bonya kama kira bonya kama an karamɔgɔ la hɔrɔma kama sɔli ala rasulu o bɔlen kɔ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye ni o ye Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Farugu ye silamɛya fitinɛ yelen an bɛ dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ masaramani bolo ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ labarali hukumu kɔnɔna na hali bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ i n'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ɲɛna Jamiyatu Hikma diinɛ jɛkulu ye jɛkulu min sigilen don alisilamɛya diinɛ dɛmɛni kama n'u yɛrɛ ɲɛmaa n'o ye Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Farugu ye a ka wulikajɔ bɛnnen bɛ hali bi ka se ka masaba in ka diinɛ bɔ fasan kɔlɔn kɔnɔna na o de y'a bila sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ la silamɛya donbaw ka se k'u ɲɛnamaya i n'a fɔ a ka kan cogoya min na an bɛ ka doma magɛn sisan ni o ye mawuludu ye Jamiyatu Hikma diinɛ tɔnɔ ni ka fara u karamɔgɔba kan u kɔni kɛlen bɛ ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati hali bi u bɛ labɛn wɛrɛw caman na walasa mawuludu ni ka se ka kɛ i n'a fɔ a ka kan cogoya min na mawuludu hukumu kɔnɔna na Jamiyatu Hikma diinɛ tɔnɔ ni ka fara u karamɔgɔba kan ni o ye Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Farugu ye u kɛlen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kira kisi nɛɛma ba ye ale ka bange ni san yɛlɛma ɲaɲanu an ka se ka jɛ ka u kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na hali bi an bɛ dugawu de kɛ mawuludu nata in ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la kira yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasuli o de fana bɛ dansigi kɛ bi an ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi juma ma septembre kalo tile 3 san 2021 aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni masaramani ka jɛ